Manchester City. City. Je comprends déjà pour ni Dortmund. Kosɛbɛ. Ou Benacola pour Erling Haaland. Pour City mun do Maola. Erling Haaland 21 ans. Erling Haaland. Tiens. C'était à 73 millions d'euros. Awɔ. Mais avec la Barabla Sandrou contrat signé. Kosɛbɛ kɛ. 100. Dortmund donc semaine au semaine. Awɔ. Avec 580 000 euros. Vous êtes d'abord. 580 000 euros. Toi, converti au dollar. 377 millions de francs. 300 quelques millions de francs CFA. C'est un million saba. Ale dɔɔni. Million bi wolonwula. Bura City ay bona do Europe club la dɛ. City ni Basaw. City ni Paris bɛɛ kelen. U ti ligue ta u ta final la. Abra mɔgɔ ka fɛn match mɔgɔ ma. Ni kun ka ɲi soit Barcelone soit Real Madrid. Bura se wangalo. Est-ce que mɔgɔ ka fɛn match Wuri tora kɔntira ko a bɛ pasi 100 fila kɛ de final dɔ b'a lamaloya. Siri an kari ni fila bɛ mais waati bon Siri fila ka wari min don n tun ma se k'o de don a la. Bura dɔ kɔni kɛ Barca ni dalu bɛ ne ye t'o dalu la. Mais ça c'est des grands clubs. Non mais Messi taara wari ko de kama. Les Barcelone et Real Madrid c'est des grands clubs. Ni par semaine ni y'a couverture ka fara ɲɔgɔn kan kalo kɔnɔ san kɔnɔ cɛ ka ca Messi ta siɲɛ fila. Barca bɛ se k'o sara. Biwa. Bi de ko an bɛ bi de la. Non, on ne venait c'est officiel à Kobana. Mais Dortmund, où il y a un obligation, où il y a solo. Erling Haaland. Karim Adeyemi. 20 ans. Tabarikala. Il avait joué Erasmus Salzbourg. Kosɛbɛ. Il a une saison avec 23 billets d'eau. Toi, il Erasmus Salzbourg. Karim Adeyemi. Aïwa. Il a signé Dortmund en juin 2027. Kosɛbɛ. 38 millions d'euros au dollar. Dortmund. Il y a un ward d'or à Tabarikala. Muso kunnafoniw na. Tiɲɛ. N'o ye Ligue des Champions i bɔra k'i da don a la. Awɔ. Mun ye a demi-finaliste u kɔni olu bɛ équipe fila sɛgɛnnen bɛ finale la. Mun ye Al Ahly. Awɔ. Ale ni Wydad de Casablanca. Kosɛbɛ kɛ. Mun ye Al Ahly. Awɔ. U kɔni u ye TASI 16e tribunal arbitral du sport. N'o ye TASI ye. Awɔ. K'a fɔ décision de ta. Kosɛbɛ. K'a fɔ ko mun ye Ligue des Champions ka finale bɛ taa Maroc. Tiɲɛ. O de ma kɛ Al Ahly fɛla ko ye. Ko nin y'a san fila ye. Awɔ. Finale bɛ taa Maroc. Olu ka se ka di jamana wɛrɛ ma. O ye siga t'a la. Ko Maroc équipe kelen bɛ yen o sɛgɛnnen bɛ finale la déjà. Ko a kan ka temps très neutre. O ye waati. Très neutre. A barata bɔrɔ o ye tiɲɛ fɔ dɛ. U ye tiɲɛ fɔ. O ye tiɲɛ parce que sini nin tɔn fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini match bɛ kɛ 19h. Wydad Athletic Club ale ni Petrolula ka bɔ Angola. Tagala ninnu tun taara se b'a sɔrɔ 3-1. Angola ye. O kuma ma. O ko nɔgɔyara. El Ahly bɛ tamana ko ta bɛ Algérie. Tala kun gano ka so 4-0. Tiɲɛ la o ko nɔgɔyara. Mais ne ko Bura Bafin mun na